Assalamu alaikum balancin muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba aw bɛɛ lajɛlen ni su aw ni sɔgɔma aw ni tile ani wula bref aw ni ɲankuma a bɛ dépend a bɛna video lajɛ waati min na ani a bɛna video lajɛ ka aw to yɔrɔ min na aw denkɛ ni aw balimakɛ don Dirisa Mementa an nana ka na an ye layidu min ta aw ye k'a fɔ ko an ye discours minnu kɛra an y'olu bayɛlɛma min daminɛ tilegan na k'a fɔ ko n'Ala sɔnnama su in na an b'a tɔ bayɛlɛma aw ye tilegan na an ye caman fɔ Burkina ministre d'État n'o ye Basolma Bazé ale ye discours min kɛ assemblée générale kɛnɛ kan Nations Unies na o discours an ye caman fɔ o la an y'a fɔ k'a fɔ ko discours tun ye fila ye Mali ta fana bɛ yen Mali ni Niger de jɛra discours kelen na o kalanna mɔgɔ min fɛ o ye an ka ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ye su in na ni Ala sɔnna ma an bɛn'o bayɛlɛma aw ye o tɛmɛnen kɔfɛ ɲɔ ka ca wugu la kibaruya ka ca kosɛbɛ fɛn min ye alliance des états du Sahel Mali ni Niger ni Burkina jɛra ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka sɛbɛnw bɛɛ kɛ k'a fɔ ko désormais an bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn min ye a phase active ye ni a wulikajɔ yɛrɛ o daminɛla ni dɔgɔkun kɔnɔna la a gɛlɛyara terroriste bolo kosɛbɛ sabula jamana saba ɲi tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka gosili kɛ fan caman fɛ o fana caman jaabi bɛ an bolo ni Ala sɔnna ma an b'o da aw tulo kan o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen bɛɛ tun bɛ ka min kɔnɔ ni o ye Faransi gɛnnen kɔ ka bɔ Mali la a gɛnnen kɔ ka bɔ Burkina fɛn min Niger ye Faransi gɛnna ka bɔ yen fɛn min ye u ka président jamane ko makɔrɔba makɔrɔnde n tɛ taa cɛ o y'i ka so ye dɛ waliso kɔnɔ n tɛ taa n t'u lakodɔn dɛ putschistes de don dɛ Bazoum de président ye dɛ makɔrɔn fana a ye wala sɛmɛ Niger ko a ka ambassadeur o bɛ taa sisan yɛrɛ kan ka sɔrɔ o bɛ avion kɔnɔ o ka sɔrɔsiw ko fana olu kɔni san tɛ yɛlɛma ko olu fana to Niger donc o fana o ye victoire ba ye victoire min ni peuple du Sahel kan ka fêter victoire min n'an kan ka fara Niger kan ka fêter ni Ala sɔnna ma su in na ni saba bɛ an bolo ka développer aw ye o kuma video a y'a partager kosɛbɛ video a y'a partager kosɛbɛ yɛrɛ de a ka cɛrin kosɛbɛ video a y'a partager kosɛbɛ aw ka kɛri caman bila a ka commentaire caman k'a la a ka j'aime caman kɛ walasa video a signalelen don walasa fɛn min ye an bɛ se ka kisi signalelikɛlaw ma cogo min na bi ye kari ye halisa septembre kalo tile 24 san 2023 aw denkɛ ni aw balimakɛ don Dirisa Mementa foli ani tanu ye k'aw kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma an ye tilegan na ta daminɛ cogo min na ni Ala sɔnna ma an bɛ su in na fana ta daminɛ o togoya kelen na ka ɲini Ala fɛ jamana ye Ala ka basigi halisa jɔnya kɛlɛ min ni an b'a la Ala ka sebagaya di an ma an ma dɔwɛrɛ fɔ ko an tɛ jɔnya la mɔgɔ kana bin an kan bɛɛ k'an bonya wa an bɛ bɛɛ bonya o kɛlɛ Ala k'an dɛmɛ o la o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen an balima fila n'o ye an ka commandant chef ani an ka porte parole général n'o ye Adama Ben Jara ani Sidiki Kuyate olu bɛ bolo la an bɛ dugawu kɛ Ala ka u ɲuman segin ka na u ka denbayaw la joona fɛn min ye ɲɔgɔn faamuya ye u ka don a kɔnɔna la u ka segin ka na fɛn min kɛlɛ min n'a y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye farafinna ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ an bɛ se ka kɛ ka se a dan na an bɛ dugawu kɛ ka foli kɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ wuli ka jɔ la walasa a gɛlɛya fiɲɛ bɛ se ka bɔ cogo min na faamu bɛ se ka na kɔnɔna la cogo min na basigi bɛ se ka na ɲɔgɔn faamu bɛ se ka na kɔnɔna la cogo min na an bɛ a bɛɛ lajɛlen fɔ k'a fɔ mɔgɔw ye u ka to wuli ka jɔ kɔnɔna la walasa fɛn min ye an balimaw ye an jɛɲɔgɔn ni an teriw ye n'o y'an ka tɔndenw ye ni an farala ɲɔgɔn kan maliko kɛlɛ la Ala kama jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na walasa u bɛ segin ka na u ka denbaya la faamuya ka don bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ basigi u ka n'an ka jamana kɔnɔna la donc an b'a fɔ ye ko an hakili b'u la an ma ɲinɛ o kɔ mɔgɔ mɔgɔ wuli ka jɔ la an b'a bɛɛ fo ka tila ka dugawu kɛ a bɛɛ lajɛlen o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen an teri an balima n'an baarakɛ ɲɔgɔn n'an dɛmɛbaga min b'an dɛmɛ ni émission na kosɛbɛ n'o ye Cherif Thiame Haidara ye kabako fura tigi tension diabète furudimi impuissance sexuelle kulusi jalalagosi o bɛ mɔgɔ minnu na aw fana bɛ se ka nin numéro in wele n'o ye 70 08 04 08 n'a ye nin wele fura a bɛ se aw ma bonya ani karama kɔnɔna la o kuma video an b'a ɲini aw fɛ a ka partager kosɛbɛ an ka don an ka laɲini kɔnɔna la Maliyɛnw yɔrɔ fawo san denmisɛnnin ninnu filɛ nin kan san denmisɛnnin ninnu tɔgɔ de b'an bɛɛ la denmisɛnninw bolo tɔgɔ bɛ bɛɛ la tɔgɔ bɛ du bɛɛ la tɔgɔ bɛ quartier bɛɛ la o bolo i sigilen don a b'i kɔnɔ ko i tɔgɔ t'i ka du la tɔgɔ b'i ka du la denmisɛnninw bolo n'i t'a dɔn tɔgɔ b'i yɛrɛ la denmisɛnninw bolo wa tɔgɔ b'i ka quartier la denmisɛnninw bolo dɛ denmisɛnnin ninnu ba ye i sigilen sara n ka denmisɛnnin dɔ ma ko jinɛbere nɛgɛ de bɛ na k'o ka jinɛbere dɔ ɲini ka di yan pour que n bɛ se ka jinɛbere sɔrɔ k'a mɛn cogo di
ko jini bere bi sɔrɔ ko jini bere bɛ feere yen fɛla la n k'a bɛ feere min ko jini bere bɛ feere prison break la mɔgɔw ka du de tɔgɔ dalen filɛ n'u fɛ ko prison break n ko a ye taa prison break la ka taa jini bere dɔ san ka na u taara prison break la ka taa jini bere 2 san ka na di yan n ye 1 min ka 1 bila n'an taara émission na an b'o min ma da la ne dutigi b'a kala ko denmisɛnninw b'a ka du wele ko prison break bɛ fa ɲuman fɛ ko étage min filɛ ne ye yen fɔlɔ la Mali denmisɛnnin min filɛ de ye o ma ɲi n t'a dɔn n'a sɔrɔ n'u kɛlen don ka tɔgɔ min da an yɛrɛ la aw yɛrɛ ka faamu n'a nisɔndiyalen don dɔ min na yɛlɛw y'i kɛ tan yɛlɛ bɛ yɛlɛ la makɔrɔn de yɛlɛ bɛ ne la ka bɔ makɔrɔn de yɛlɛ bɛ ne la a b'a dɔn Nations Unies charte ani convention min kɛra Genève n'o ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ambassade ko la o ko cogo di ko bɛnkan min kɛ jamana ni jamana de ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan ti kɛ président ni président ni ɲɔgɔn cɛ wa ko i b'i ka ambassadeur bila ka taa mɔgɔ fɛ n'a jɛna n'a ye wa don min na fana n'a ko a ti fɛ ka ambassadeur ka to a fɛ bilen ko a yɛrɛ jagoyalen tɛ sariya de ko ten dɛ diɲɛ seleke naani sariya de ko ten ko jamana jagoyalen tɛ k'a f'i ye ko nin de la n bɛ fɛ ka ambassadeur ka taa ka bɔ yen a m'a fɔ président dɛ ko jamana ni jamana ko k'a ka taa a bɛ taa jamana Niger ye jamana de Niger ye jamana ko mɔgɔrɔ ma k'a ka sɔrɔsiw ka taa ko ambassadeur ka taa ko non non k'olu bɛ Bazoum de dɔn donc olu ɲinana sariya kɔ donc désormais comme bɛnkan bi olu bolo mɔgɔrɔn bolo bɛnkan b'ale ni Bazoum de cɛ mais bɛnkan t'a ni Niger de ɲɔgɔn cɛ nka bi a y'a faamu k'a fɔ ko bɛnkan b'a ni Niger de ɲɔgɔn cɛ mais bɛnkan t'a ni Bazoum de ɲɔgɔn cɛ a ko ni Ala sɔnna ma ko ni heure damadɔni yɛrɛ kɔnɔna la peut-être an bɛ kuma la waati min na parce que kuma in kɛra anw fɛ yan Mali 18h o bɛ bɛn olu ka 20h ma a ye comment dire la interview kɛ o de kɔnɔna la ko heure damadɔni kɔnɔna la k'u ka ambassadeur bɛ bɔ Niger donc peut-être vers les 0h ou bien les 1h comme ça parce que avion ninnu caman bɛ olu sufɛ o heure ninnu de la donc peut-être an bɛ se k'a bila n kunna k'a fɔ ko 0h waati ou bien 1h waati fɛn min ye France ambassadeur min n'a bɛ Niger a b'a ka koso n'a ka kasaw cɛ ka taa ka bɔ yen a kun sɛgɛnna o a tɛ dumuni sɔrɔ ka dun dumuni tɛ don a kan a yɛrɛ tɛ bɔ kɛnɛ mɔgɔ tɛ don a kan mɔgɔ tɛ bɔ sɔrɔdasiw minnu bɛ yen dɛ sɔrɔdasiw bɛ balo min dun n'u bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la dɛ ambassadeur yɛrɛ tun bɛ k'o de dun a popcorn n'a a sardine ni a fɛ ale yɛrɛ tun bɛ k'o de dun kɔnɔja ye dɔ k'a la furudimi ye dɔ k'a la donc mɔgɔrɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la sisan k'o tɛ se ka ɲɛ bilen ko a kɔni sɔnna ko a ka sɔrɔdasiw k'a bɛna taga ni olu ye plutôt ambassadeur k'o bɛ taa Chine bi bɛɛ peut-être an bɛ se ka jigin entre 0h et 1h ale bɛ taga o tɛmɛnen kɔfɛ k'a tɛ dɔn ma dɛ wa ko 2023 ti ban k'a ka sɔrɔdasiw to yen olu fana b'u ka koso n'u ka kasaw cɛ u taa ka bɔ Niger donc o ye Niger dugukolo sanuyalen k'a furan k'a jɛ k'a nɔgɔ bɛɛ bɔ a la parce que ni sɔrɔdasiw de ye nɔgɔ de k'a bɛɛ bɔ a la donc o ye kibaruya fɔlɔ a y'o partager diɲɛ bɛɛ k'o sɔrɔ an ka tɛgɛrɛ fɔ Niger peuple kun an ka tɛgɛrɛ fɔ Sahel peuple kun a bɛ kɛ tan de a bɛ to an ta la ni i cɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ la i bɛ bonya siga t'a la ni cɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ la i niyɔrɔji bɛ sigi nka n'i ko ta kɛ président minnu tɛmɛna u y'u ta kɛ siranw ye coup d'état kɛr'u la u ka jamanaw cira sisan filɛ président b'u k'u jɔ coup d'état tɛ ka se ka k'u la k'u ka jamanadenw to yen wa u ka jamana tɛ ka ci est-ce que vous voyez donc cɛ ka kɛ cɛ dɛ se n'ale ɲuman na ala ka jɛ b'a ma ko ni saya ye tiɲɛ ye munna cɛ bɛ sɔn ka sa siran ka sa i siranna i bɛ sa i ma siran i bɛ sa i siranna Faransi t'i to yen i ma siran Faransi t'i to yen i siranna ka Faransi gɛn o terroriste b'i kan i ma siran k'u gɛn o terroriste i t'u gɛn siɲɛ kelen k'i yɛrɛ ta donc Faransi kɔni gɛnnen filɛ nin ye ka taa ka bɔ Niger fana a tɔ tora yɔrɔ jumɛn Sahel kɔnɔna la a tɔ ma to Tchad ye olu fana n'i ma fili kunun Tchad fana ka contingent bɛ MINUSMA kɔnɔna la olu ye sɔrɔdasi dɔw bila ka na ko o ka na ka olu kɔlɔsi walasa u bɛ se ka bɔ Mali kɔnɔ cogo min na parce que Tchad contingent bɛ MINUSMA kɔnɔ olu kan k'u retirer donc u ye mɔgɔ sɔrɔdasi dɔw bila ka na olu bɛ na ninnu dɛmɛ u bɛ se ka segin ka taa Tchad cogo min na o la Tchad sɔrɔdasi tɛ k'an fɛ olu fana natɔ la terroriste sara sira da olu ɲɛ olu fana ye terroriste fɛn fɛn sira da u ɲɛ olu bɛɛ fa k'u bɛɛ ba ye an ɲɛna a bɛ kɛ tan de gɔnga a y'a bɛɛ fa ka ban o la an tɔ bɛ an bɛ lafiya siɲɛ kelen kunun o kelen na an ye kunnafoniya fana sɔrɔ k'a fɔ ko an ye min fɔ aw ye n'o ye jamana 3 in farala ɲɔgɔn kan k'u bolonɔ bila sɛbɛn na k'u ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ka terrorisme kɛlɛ ka lakana kɛ a baara fanba a daminɛna parce que nin dɔgɔkun in kɔnɔna la fɛn min Mali Burkina ani Niger ninnu 3 jɛra ka fara ɲɔgɔn kan u ka aviation jɛra ka fara ɲɔgɔn kan drones de jɛra ka fara ɲɔgɔn kan n'u ka radariw jɛra ka fara ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali avion wulila ka sanfɛla minɛ ani Mali drones Burkina drones ni Niger drones wulila ka sanfɛla minɛ o kɛra sababuya mun kɛra
Video ya partage ka kadiri be. O kɛra sababu ye mun kɛra? O kɛra sababu ye la vidéo partagée à partager. O kɛra sababu ye fɛn min Mali sɔrɔsiw ni Niger sɔrɔsiw ani Burkina sɔrɔsiw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o hukumu kɔnɔna la. Fɛn min ye terroriste ka groupe min ye n'an b'a fɔ a ma ko EIGS. Dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Tamalat. Mali sɔrɔsiw ni Niger sɔrɔsiw a avion n'a drone farala ɲɔgɔn ka jɛ ka wuli ka sanfɛla lajɛ ɲɔgɔn fɛ. K'o to sanfɛ o ye terroriste groupe ye. U b'u k'u fara ɲɔgɔn kan u bɛ fɛ ka Niger frontière tigɛ ka na Mali la. U ma fɛn f'u ye dɛ. U y'u to yen. U y'u sɛnsɛn terroriste groupe y'u sɛnsɛn. Mali drone bɛ k'u lajɛ Niger drone bɛ k'u lajɛ. U y'u kun bɔ Mali la waati min na ko in kɛra kunun. U y'u kun bɔ Mali la waati min na drone y'u gosi k'u gosi k'u gosi k'u gosi. U gosilen kɔfɛ u yɛrɛkɛra. U yɛrɛkɛlen kɔfɛ u ko k'u bɛ boli ka segin. A banabaatɔ ni a su ye su cɛ ka fara ɲɔgɔn kan banabaatɔ fana cɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'olu bɛ boli ka segin ka don Niger tuguni. O y'a sɔrɔ Niger fana kɛlen don ka sɔrɔsiw bila sira la k'u kunbɛn. U sera banabaatɔ ni su ani minnu bolibola ka taa k'u t'u furakɛ dɔgɔtɔrɔso la Niger sɔrɔsiw fana ye tɛgɛ da olu ka ye k'olu minɛ. N'a fɔ Mauritanie kun kan ka min kɛ o don na. Avion wulila sanfɛ ka filɛli kɛ drone wulila sanfɛ ka filɛli kɛ terroriste ye frontière tigɛ ka don Mali la dɔrɔn u y'u gosi k'u gosi k'u gosi k'u gosi u ni kalaman seginna u taara Niger sɔrɔsiw jɔlen sɔrɔ o ɲɛ olu fana y'u tɛgɛ da o kan na k'u minɛ minnu kan ka faga olu fagara minnu kan ka minɛ olu minɛna o waati kelen Mali ni Burkina ani Niger tuguni u ka wulikajɔ fana kɔnɔna la tuguni terroriste dɔw fana bɔra Niger k'u kun da Burkina kan avion wulila k'u jɔ sanfɛ k'u kunbɛn u donna Burkina kɔnɔna la ka taga fara ɲɔgɔn k'u sigiyɔrɔ la k'u bɛ réunion kɛ u donnen tu kɔrɔ waati min na a y'a sɔrɔ Burkina fana dronew labɛnnen don k'u kɔnɔ u ka don tu kɔnɔ k'u sigi k'u fara ɲɔgɔn k'u bɛ réunion kɛ waati min na dronew frappé u yɛrɛkɛra u bolila tuguni k'u bɛ taga drone tila ka tugu kɔ tuguni k'u gosi terroriste dɔw fana bɛ yen nɔ minnu y'u fara ɲɔgɔn kan Mali la k'a fɔ k'u n'u tilen ka don Burkina kɔnɔna la Mali drone ye information passé Burkina drone ma Burkina drone wulila k'u jɔ k'olu fana kɔnɔ tuguni u tun bɛ moto min kan a bɛ se moto 100 ni kɔ ma u ka frontière tigɛ ani Burkina ka fɛ wulu la si ma kɔrɔ ni si ye donc kɛlɛ ɲagamin'u bolo jɛkulu sabanan min bɛ yen nɔ olu fara ɲɔgɔn kan drone ɲɛ b'u la k'olu bɛna taga Burkina poste dɔ attaquer u bɛ sɔrɔ poste la waati min na a y'a sɔrɔ poste mɔgɔw b'a dɔn déjà k'a fɔ k'u bɛ ka nalen o poste fana wulila sanfɛ k'u kunbɛn plutôt poste fana ye labɛn k'u kunbɛn ka riposte kɛ k'u gosi donc u ja tigɛlen u sirannen u yɛrɛkɛtɔ la k'u bɛ boli tuguni drone wulila sanfɛ k'u gosi donc nin de bɛ yen dɔgɔkun bɛɛ kɛra tantɔ de n'i y'a ye an b'a mɛn k'a fɔ ko terroriste nin yɔrɔ attaqué u ye nin yɔrɔ attaqué parce que jamana saba farala ɲɔgɔn kan ni terroriste kun bɔ dɔrɔn Niger k'u bɛna Mali la dɔrɔn Niger sɔrɔsiw bɛ Mali sɔrɔsiw la kodɔnna o yɔrɔnin bɛɛ drone bɛ wuli sanfɛ k'u kunbɛn yan'u ka fara ɲɔgɔn k'u bɛ taga tiɲɛni kɛ u b'u gosi n'u y'u kun bɔ Mali la k'u bɛ don Burkina Mali fana bɛ information di Burkina ma Burkina fana b'a labɛn k'u kɔnɔ frontière la u bɛ don dɔrɔn a b'u gosi n'u labɛn fana k'u bɛ don Niger ainsi de suite donc semaine bɛɛ kɛra nin kɔnɔna la terroriste min fagara nin jamana saba fɛ mɔgɔ tɛ se k'a da fɔ tiɲɛni min donn'u kun mɔgɔ tɛ se k'a da fɔ ɔ munna ko an ye nin jɛ in de kɛ hali bɛ maliyɛn dɔ ye ko munna k'an ye nin jɛ in de kɛ ko munna président dɔw bɛ ala minɛ ka t'u jɔ Nations Unies tribune kan ka nin jɛ in de lagosi jɛ nafa tɛ nin ye dɔgɔkun kelen ye fɔlɔ terroriste min gosira mɔgɔ t'a da dɔn attaque min échouera mɔgɔ t'a da dɔn embuscade min kunbɛnna mɔgɔ t'a da dɔn a drone dɔrɔn de bɛ ka baara kɛ n'u y'u kun bɔ Niger u b'u gosi n'u y'u kun bɔ Burkina u b'u gosi n'u y'u kun bɔ Mali la u b'u gosi dɔgɔkun kelen jamana saba ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔna la u ka drone opérateurs ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔna na renseignement dili ɲɔgɔn ma voilà le résultat ne b'aw ɲininka o G5 Sahel ye san joli de kɛ a ye renseignement joli di a kɛra sababu ye ka frappe joli kɛ a kɛra sababu ye ka attaque joli kunbɛn a tɛ yen Barkhane MINUSMA Takuba san joli joli bɛ yan
u sera ka information jumɛn di a ma a ye Basoloma ka kuma lamɛn ko terroriste tun bɛ tɛmɛ mɔgɔ kɛmɛ fila ka taa kan attaquer information tɛ d'a ma foyi tɛ d'a ma mais jamana saba a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o don na n ko k'o de fɔ n ko ni jamana saba ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ye a bɛ terroriste a b'u jigin tanya a b'u comment dire so ntanya a b'u sigiyɔrɔ ntanya a b'u somɔgɔ ntanya a b'u fiyɛ k'u tulo geren a b'u fiyɛ cogo di a b'u fiyɛ cogo di parce que u t'a dɔn u bɛna taga yɔrɔ min na bilen n'u kun bɛ Malien fan fɛ u bɛ gosi n'u kun bɛ Burkina u bɛ gosi yɔrɔ kelen min tora u y'u ka taa bɔ Algérie fɛn Mauritanie fan fɛ a b'u tulo geren cogo di parce que u t'a dɔn gosili bɛna bɔ fan min yɛrɛ fɛ yɛrɛ olu bolo u b'u dɛndɛn ka bɔ Niger de ka na Mali la ka na tiɲɛni kɛ waati kelen u bɛ gosi k'a sɔrɔ hali u m'a mɛn u bɛ bali min na dɔrɔn o y'a sɔrɔ bɔnbɔw jiginn'u kan kunci su ani dafara su donc o baaraw fana ni semaine bɛɛ kɔnɔna la olu fana kɛra fana ye baara min n'an kan k'an ka sɔrɔsiw fo la ne ko mɔgɔ bɛ nin bɛɛ to sɛnɛ waati min na k'i bɛ n'i sigi an da la ko cessez-le-feu mɔgɔ bɛ nin bɛɛ to sɛnɛ k'i bɛ n'i sigi an da la ko accord d'Alger mɔgɔ bɛ nin bɛɛ to sɛnɛ k'i bɛ n'i sigi an da la ko ka kɛlɛ dabila anw n'anw de bɛ se terroriste la waati min na kɛlɛ dabila ko kuma bɛ fɔ n'anw m'u gosi waati min na de kɛlɛ dabila ko kuma bɛ fɔ ni jamana saba y'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waati min na de a bɛna cessez-le-feu ko kuma fɔ waati n'an commencera ka terroriste ta yɔrɔ ntanya waati min na a bɛna cessez-le-feu fɔ o tuma aw ka cessez-le-feu aw fɛ ka jɔn de lakana sisan aw fɛ ka jɔn lakana nin semaine in kɔnɔna la an b'a fama ka terroriste ka communiqué mɛn an y'a dɔn tan an b'a bɔ tan an bɛna nin kɛ Mali la an bɛna nin kɛ a fɔ an b'a fama k'a mankan mɛn discours kɔfɛ nin frappe kɔfɛ an b'a faransi yɛrɛ mankan dalen m'u ka sɔrɔsiw cɛ ka taa donc nin baara ninnu fana kɛra nin semaine in kɔnɔna la o la an bɛ bɔ yen an bɛ taga Nations Unies la n'an taara Nations Unies la Assemblée générale an y'a fɔ aw ye k'a fɔ ko Basoloma ka discours kɔfɛ fɛn min ye Ablaye Diop n'o ye Mali ministre des Affaires étrangères ye komi Niger balila ka kuma komi bɛnkan bɛ jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ déjà Mali kumana Mali ani Niger tɔgɔ la an ka jɛ ka Ablaye Diop ka discours lamɛn n m'a bayɛlɛma aw ye bamanankan na dɔɔni dɔɔni pour que a y'a partager kosɛbɛ batterie kana an bila sira fɛ. Chani, président du Conseil national, président de la transition, chef de l'État. Chani, président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, chef de l'État du Niger, empêché de s'exprimer à la tribune de la présente Assemblée générale. Akoko ale bɛna kuma min ta k'a fɔ a bɛna kuma Mali tɔgɔ la ani a bɛna kuma président Chani fana tɔgɔ la n'o ye Niger président nin waati na président min ni a ka ciden n'u y'o bali ka kuma di a ma u y'a bali ka kuma kunu Assemblée générale kɛnɛ ka Nations Unies. Avant tout propos, je voudrais renouveler la compassion des autorités et du peuple du Mali aux autorités et au peuple du Maroc, de la Libye, de la Turquie et de la Syrie suite aux catastrophes naturelles qui ont endeuillé. Ko yana ka taa yɔrɔ ja kuma kɔnɔna la k'a bɛ fɛ ka dugawu don kɛ ka tasibila kɛ Mali tɔgɔ la ka ɲɛsin Maraku ɲɛmɔgɔ ma Maraku jamana ɲɛmɔgɔ ni Maraku jamanadenw ma Libi jamana ɲɛmɔgɔ ani Libi jamanadenw ma Turki jamana ɲɛmɔgɔ ni jamanadenw ko comment dirais là dugukolo yɛrɛ mun kɛra ji ye tiɲɛni minnu kɛra o la jamana tɔgɔ la ka dugawu kɛ olu ye. Ces pays frères. Monsieur le Président, la paix et la sécurité restent la priorité des populations du Mali et du Sahel. Ako président, ko fɛn min ye bɛn Mali ani Sahel jamanadenw hamina ko fɔlɔfɔlɔ mun b'u la laɲini fɔlɔfɔlɔ mun b'u la u ka baara kɛ walasa ka fɛn fɔlɔ min sɔrɔ k'o de ye bɛn. Après plus d'une décennie de violence aux conséquences particulièrement dévastatrices. Ko san 10 tɛmɛlen kɔfɛ kɛlɛ kɔnɔna la mankan kɔnɔna la fitinɛ kɔnɔna la a n'a kɔlɔlɔ jugubaw o tɛmɛlen kɔfɛ. Pourtant, cette région était connue comme un havre de paix. Ko k'a sɔrɔ ko nin yɔrɔ in n'o ye Sahel ye a kun dɔnnen do de k'a fɔ ko yɔrɔ dɔ ko basigi de bɛ yɔrɔ min kɔnɔna la. De cohésion sociale et de vivre ensemble entre les communautés qui la composent. Pour sa part, le Mali a décidé de changer de paradigme et de prendre son destin en main. Ko fɛn min Mali ta ye sa ko Mali y'a kanu ko ka kun kilenna fan falen
ka miirina fan falen ka wulikajɔ sira k'a falen ko ka ko in yɛrɛ bɛɛ de a bɛ cogo min na dɛ Mali y'a kanu sisan nɔ k'a ka siniɲɛsigi k'a ta a yɛrɛ bolo fila la. Ainsi, au plan sécuritaire, le Mali a accordé la priorité au renforcement des capacités des forces de défense et de sécurité maliennes afin de leur permettre de s'acquitter de leur mission régalienne. Ko o de y'a to ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw y'a kanu ko ka sɔnni sigi an ka finitigilakaw kan ka minɛn ɲini k'a d'u ma ka moyens ɲini ka seminɛw ɲini k'a d'u ma k'u kalan kosɛbɛ ko o de la Mali y'a ɲɛsin o ma walasa u ka baara u bɛ se k'a kɛ a kɛcogo ɲuman na. De défense du territoire national et de protection. Walasa u bɛ se ka jamana lakana ka tila ka jamanadenw fana lakana cogo min na. Population et des biens. Aujourd'hui, le peuple malien a repris confiance en son outil de défense. Ko bi fɛn min ye Mali jamanadenw ye k'u ye danaya kura ka ɲɛsin u ka lakana a kɛbaaw ma ka ɲɛsin u ka lakana minɛnw ma. Aujourd'hui, les populations du Mali sont encouragées par les résultats engrangés dans la lutte contre les groupes armés terroristes et leurs sponsors étatiques étrangers. Ko bi fɛn min Mali jamanadenw ye u muɲamuɲalen don u nisɔndiyalen don wa u fari foninnen don ka sanga ni a ye an ka finitigilakaw bɛ ka sebagaya min sɔrɔ juguw kan an ka finitigilakaw bɛ ka sebagaya min sɔrɔ bandiw ni banbanciw ka terrain kan o kɛlen don sababu ye ka fari foni di jamanadenw ma o kɛlen don sababu ye ka jigilasegi k'o di jamanadenw ma o kɛlen don sababu ye ka muɲamuɲa k'o lasegi ka na jamanadenw dusu la. Le Mali dénonce à nouveau et avec force les ingérences de certaines puissances qui continuent de faciliter les activités criminelles des groupes armés terroristes au Mali et au Sahel. Ko wa ko Mali bɛ segin ko k'a kɔn kurakuraya k'a kɔn tuguni fɛn min ye jamana dɔw ye u ka wulikajɔ ka ɲɛsin terrorisiw dɛmɛni ma u ka wulikajɔ ka ɲɛsin bandiw dɛmɛni ma Mali kɔnɔ ani Sahel jamana kɔnɔna la ko komi ni Mali y'a kɔn kunun wa Mali bɛ segin k'o kɔni k'o kurakuraya komi don jɛntikɛnɛ ye dɛ hali ni mɔgɔ min man tɛ misiw miyɔrɔ la bɛɛ dɔ filen tɛ taa ye o tɛ ya ko tigi tɛ wulusu la mɛ kanangolon o t'a yɛrɛ dɔn wulusu fɔbaga ya mɔgɔrɔ nɔgɔro sa ada. Il y a lieu de rappeler que le 15 août 2022, le gouvernement du Mali avait alerté le Conseil de sécurité des Nations Unies sur les actes d'hostilité et d'agression de la France. Ko yan yɔrɔ ni waati ni ye waati fana ni hakililajigin kan ka k'a la ko utukalo tile 15 san 2022 ko Mali ye Conseil de sécurité hakililajigi k'u lasɔmi ka sababuya kɛ Faransi bi ka wulikajɔ min kɛ walasa ka terrorisiw dɛmɛ Faransi bi ka wulikajɔ min kɛ walasa an ka jamana bɛ se ka feere cogo min na Faransi bi ka wulikajɔ min kɛ walasa Mali Burkina Niger u bɛ se ka feere cogo min na Faransi bi ka wulikajɔ min kɛ ka minɛn di terrorisiw ma k'u dɛmɛ kɛlɛ kɔnɔna la ko ka hakililajigin kɛ o la Conseil de sécurité la o ko in bɛ yen dɛ yala o ko bɛ cogo di a t'an miiri a ka n'an sigi an ka kuma kɛ ten. Au lieu de cesser ces agissements, ce pays membre permanent du Conseil de sécurité des Nations Unies continue en toute impunité ces manœuvres de déstabilisation du Mali et du Sahel. Ko o lasɔmɛli kɛlen Conseil de sécurité la ka ɲɛsin Faransi ma k'o kɛlen kɔfɛ au lieu que Faransi ka nin ko ninnu dabila au lieu que Faransi ka dɛmɛ dabila terroriste ye ko Faransi m'o kɛ dɛ ko Faransi bɛ ka continuer tuguni a bɛ ka taa ɲɛfɛ tuguni halisa ko kelen a bɛ ka segin olu kan k'olu kɛ tuguni wa ko foyi tɛ ka bɔ a la ka kow ta ka ɲɛsin Mali ma ka walew ta ka ɲɛsin Mali ma ka walew ta ka ɲɛsin Burkina ni Niger ma walasa jamanaw bɛ se ka feere cogo min na terroriste dɛmɛni sira kan. Comme en témoigne la récente libération des terroristes dans la zone des 3 frontières du Burkina Faso, du Mali et du Niger, en dehors de tout cadre judiciaire et à l'insu des États concernés. Ko mumo shira k'a fɔ ko mun de y'o preuve k'a fɔ ko Faransi bɛ ka continuer ka nin baara jugu kɛ video y'a partager kosɛbɛ a ka kɛrɛ caman bila ko mun de b'a yira ko Faransi bɛ ka nin kɛ kuma kɔrɔ ye jumɛn ne m'a fɔ n kun fɛ k'a fɔ ko Faransi bɛ ka continuer k'a kɛ dɛ ko ala ma mɛn kosɛbɛ ko kɔsɛ n'an kɔrɔ ko Faransi ye terroriste dɔw minɛlen tun bɛ a bolo n'a hakili b'a la Niger u bɔra k'a fɔ télé la terroriste dɔw minɛlen tun bɛ Faransi bolo comme Faransi ni Mali an tɛ ka kan kelen fɔ ani Niger tɛ ka kan kelen fɔ ani Burkina tɛ ka kan kelen fɔ ko Faransi ye o terroriste ninnu k'olu bila jamana 3 ni ɲɔgɔn cɛ
k'a sɔrɔ a ma sara Mali la, a ma sara Burkina la, a ma sara Niger la. Wa o terroriste ninnu tila ka taa attaquer kɛ Niger, o terroriste ninnu tila ka taa attaquer kɛ Mali la tuguni. Pour perpétrer plus d'actions terroristes contre nos populations civiles et nos forces de défense et de sécurité. Les actes hostiles de la France s'illustrent également par ses interventions intempestives et illégales pour... Ko France ka kɛwale jugu bi ka tɛmɛ sira wɛrɛ minnu fana fɛ a bɛn'o siraw fana de fɔ sisan nɔ tuguni. Retarder, voire empêcher le traitement de nos demandes de financement dans plusieurs institutions financières sous-régionales, régionales et même internationales. Ko fana ko naani mɔgɔ min bɛnna ko kan a kɛra bankiw ye o a kɛra jɛkulu ye jɛkulu minnu ni wari bɛ tɛmɛ u ka sira fɛ naani min bɛnna ko la naani min kumana n'an ka wari dɔ kan ka tɛmɛ u ka sira fɛ ou bien ni wari dɔ kan ka bɔ bolo kana di Mali ma ko France bɛ ka tila ka wuli ka jɔ bɛɛ kɛ tuguni walasa ko k'o ko lasumaya ou bien ko k'o ko bali yɛrɛ ko a dɔw la a bɛ ka kɛ banki minnu bɛ yen nɔ ni olu b'an ka jamana kɔnɔna la banki dɔw bɛ yen nɔ n'o bɛ diɲɛ bunnaku kan a baarakɛ jɛkulu dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ diɲɛ bunnaku kan n'aw ni mɔgɔ mɔgɔ kumana wariko la ou bien ni wari kan ka tɛmɛ mɔgɔ mɔgɔ ka bolo fɛ France bɛ wuli ka jɔ kɛ walasa an kana se k'o wari sɔrɔ tuguni France bɛ wuli ka jɔ kɛ walasa o wari o kana se ka na se anw ma yan nɔ tuguni an ka commerçants bɛ nin yɔrɔ kalama kosɛbɛ an ka financiers bɛ nin yɔrɔ kalama kosɛbɛ n'i y'a ye gɛlɛya caman b'an ka jamana in kan nin yɔrɔ de don n'i y'a ye kuranko gɛlɛya bɛ yen n'i y'a ye jiko gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya caman b'an ka jamana kan k'a sababuya kɛ nin yɔrɔ nin parce que an ka wari kan ka tɛmɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɛ ka se anw ma yan nɔ France bɛ wuli ka taa k'a jamana kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bagabaga ni min ma se bagabagali ma a b'o nɛgɛ ni min ma sɔn nɛgɛni ma a b'o sɔn walasa an ka wari kana se ka tɛmɛ ka yan sɔrɔ a dɔw la CFA yɛrɛ bilali t'o fura ye. Dans le même ordre d'idée, il est regrettable que le même pays, la France, tente et même parfois parvienne malheureusement à instrumentaliser des organisations régionales africaines opposant des pays frères les uns aux autres uniquement pour ses intérêts géopolitiques dans une démarche néocoloniale et paternaliste. O sira kelen ka tuguni ko France kelen bɛ wuli ka jɔ la fɛn min y'an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛkulu minnu bɛ yen nɔ a dɔ ye CEDEAO ni Union africaine ye France bɛ ka tila ka wuli ka jɔ ta k'olu fana sɛgɛrɛ ka don olu ka k'olu nɛgɛ k'olu bagabaga k'u su k'u bila u yɛrɛ teri jamanaw na u balima jamanaw na an'u kɛrɛfɛ jamana la n'o ye Mali ni Burkina ni Niger ye ko France bɛ ka tila ka o ko in fana ta tuguni ko jamana ninnu fana sɛgɛrɛ ni o ye nin kuma bɛ ka fɔ Nations Unies tribunal de kan dɛ a bɛ ka fɔ ka ɲɛsin France de ma. Monsieur le Président, le Mali est conscient du fait que l'action militaire seule ne suffit pas pour enrayer de manière durable les défis complexes liés au terrorisme. Monsieur le Président, Mali b'a dɔn koyi k'a fɔ k'an bɛ wuli ka jɔ min na gɛlɛya minnu b'an ka jamana kan na an b'a dɔn ko ka wuli ka taa sɔrɔsi kɛlɛ kɛ ko dɔrɔn t'a ban o parce que an b'a dɔn an kan ka taga kɔlɔn se yɔrọ dɔw la an b'a dɔn ekɔliso kan ka dayɛlɛ yɔrɔ dɔw la an b'a dɔn an kan ka kuran di maliyɛn dɔw ma an b'a dɔn an kan ka baara di mɔgɔ dɔw ma nka problématique de la gouvernance du pays. C'est la raison pour laquelle le gouvernement s'est doté d'une stratégie intégrée qui comprend les réformes politiques et institutionnelles. Konga o de sababu y'a ta o de dɔnni y'a to jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ wulila k'u jɔ ka fɛɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ minnu b'a to mara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na an ka bisu na batterie an b'a daminɛ fɔlɔ 20%. Le volet développement, la prise en compte des préoccupations spécifiques de la jeunesse, des femmes, y compris l'emploi et leur représentation dans les instances de décision au niveau local et national. Pour créer les conditions permettant de réaliser les aspirations profondes des populations maliennes au changement, le gouvernement s'est engagé dans la mise en œuvre de réformes politiques et institutionnelles nécessaires à la refondation de l'État. Participe de cette dynamique l'organisation réussie le 18 juin 2023 du référendum sur la nouvelle constitution du Mali, adoptée à plus de 96%. Sa promulgation par le chef de l'État le 22 juillet 2023 consacre l'avènement de la 4e République du Mali. En passant ce cap, le gouvernement donne le gage d'une volonté réelle pour le retour à un ordre constitutionnel apaisé et sécurisé, y compris l'organisation dans les tout prochains mois des élections générales. Monsieur le Président, après 10 ans de présence dans mon pays, la réponse internationale aux défis sécuritaires du Mali
n'a pas été à la hauteur des menaces. Ako monsieur le président, ko san tan tɛmɛlen kɔfɛ diɲɛ seleke naani bɛɛ tɔnbɔ wa n'a ɲɔgɔnna bɛɛ minismaw n'a takubaw n'a barikanu n'a serivolu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kana don an ka jamana kɔnɔna san tan tɛmɛnen kɔfɛ ninnu b'an ka jamana kan ko u ye jaabi min di a ma kɛ nimisiwasa jaabi ye u ye jaabi min di an'an kun bɛ ka jaabi min kɔnɔ a ma kɛ kelen ye terrorisme ma ban rébellion ma ban kɛlɛ b'an ka jamana kɔnɔ an b'an ka dugukolo sɔrɔ donc ninnu ka sigili an fɛ san tan kɔnɔna la k'a ma jaabi di. Les attentes des populations maliennes, maintes fois exprimées par les autorités, ont ainsi été souvent ignorées. O dɔrɔn tɛ dɛ non seulement u nana an mago bɛ jaabi min na an m'o sɔrɔ jamanadenw mago bɛ jaabi min na o m'o sɔrɔ ko jamanadenw ka kulekan jamanadenw ka kule u ka hamina ko min fɔra siɲɛ caman ni jamana ɲɛmɔgɔw y'a ta k'a ɲɛsin diɲɛ seleke naani tɔnw n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen ma o kuma min fana laser'u ma ko waati dɔw la u y'u tulo datugu fana na k'a kɛ n'a fɔ u tulo t'a la k'a kɛ n'a fɔ ni mɔgɔ tɛ ka kuma u fɛ. La mission des Nations Unies au Mali, MINUSMA, n'a pas été en mesure d'aider le Mali à rétablir son autorité sur l'ensemble de son territoire. Ko fɛn min ye Nations Unies ka mission min n'a tɔgɔ ye ko MINUSMA ko o dɛsɛra ka Mali dɛmɛ Mali ka se k'a ka dugukolo bɛɛ sɔrɔ alors que u nakun de tun ye ko ka Mali jamana dɛmɛ a bɛ se k'a ka dugukolo bɛɛ sɔrɔ ko wa k'u nana u ma se ka jamana dɛmɛ k'o baara kɛ. En dépit cependant des moyens importants investis en elle ces 10 dernières années. Ko k'a sɔrɔ ko ni san tan laban in kɔnɔna la wari dɔ donn'u la zeyi nafolo dɔ dir'u ma zeyi moyen dɔ dir'u ma zeyi nka o bɛɛ kɔfɛ u ma se k'an dɛmɛ k'an ka laɲini sɔrɔ. Durant sa présence sur le territoire national, la situation sécuritaire, malheureusement, n'a fait que se dégrader. Ko wa k'u ka sigi waati u ka sigi kɔnɔ an ka jamana san tan in kɔnɔna la fɛn min an ka lakanabaliya ye dɔ de farala kan fɛn ma bɔ a la. L'insécurité qui était cantonnée dans les régions du nord du Mali au moment du déploiement de la mission des Nations Unies en 2013 a atteint les régions du centre et du sud. Ko lakanabaliya min kun bɛ yen ni MINUSMA na waati ni a kun bɛ an ka jamana a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko kɔrɔnfɛla parce que an b'a dɔn ko kɔrɔnfɛla tɛ a fɔ yɔrɔ min ma ko an ka jamana nord ko MINUSMA nalen lakanabaliya kun bɛ yen de komi k'u nalen kɔfɛ ko a bɔra yen ka na camancɛ la ka bɔ camancɛ la ko ka n'a yɛrɛ sɔrɔ fo yanfɛla fan bɛɛ fɛ. La propagation de l'insécurité est fort heureusement en cours de fléchissement grâce au succès indéniable remporté sur. Ko an ye MINUSMA gɛnnen kɔfɛ ni lakanabaliya min n'an b'a fɔ n'a ye san tan ka jamana kɔnɔna la ko fɛn min an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye o fiɲɛ bɛ ka bɔ sa dɔɔni. Terrain par les forces armées maliennes malgré les défis inhérents à ce type d'opération. En dépit des difficultés rencontrées par la MINUSMA, dues à l'inadaptation de la mission au contexte sécuritaire, à savoir le maintien de la paix dans un environnement où il n'y a pas de paix à maintenir, le gouvernement du Mali s'était accommodé cependant de la présence passive. Ko ko fɛn min MINUSMA ka sigi ka tugu u nana min kama o tɛ k'o kɛ nafa tɛ ka sɔrɔ a la sabula u nana ko ka bɛn de sinsin an ka jamana kɔnɔna la ko ka fɔ ka bɛn kɛ ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ jamana min kɔnɔna la yɔrɔ min na bɛn yɛrɛ tɛ yen kɛlɛ de bɛ yen ko nin bɛɛ kɔfɛ o jamana ɲɛmɔgɔ kun jɛnna n'a ye MINUSMA ka sigi ten ɔ nka o sigi ten fana o kɔlɔlɔ min fana kɛr'o la a bɛn'o fana ɲɛfɔ. De la mission. Cependant, il était devenu inacceptable pour le gouvernement du Mali de laisser la MINUSMA continuer à devenir partie du problème. Ko nka o de kɔfɛ waati sera waati min ni gouvernement yɛrɛ kun tɛ se ka jɛn n'a ye bilen MINUSMA nana ka n'a gɛlɛya minnu bɔ yen dɛ ko MINUSMA yɛrɛ ka k'a damana gɛlɛya ye an ka jamana ma. En aggravant les tensions entre nos communautés à travers l'instrumentalisation de la question des droits de l'homme à des fins politiques. Wa o MINUSMA ka kɛ gɛlɛya an ka jamana ma sira jumɛn ni sira jumɛn fɛ MINUSMA de donna wulikajɔ la wulikajɔ min bɛ kɛ sababu ye k'an ka jamanaw ka kabila dɔ ni kabila dɔw bila ɲɔgɔn na ka siya dɔ ni siya dɔw bila ɲɔgɔn na o tɛmɛlen kɔfɛ o MINUSMA kelen min tila ka taa tuguni adamadenya jo sariyaw k'o ta k'o kɛ bere ko f'a k'an ka jamana gosi n'o ye k'an sigi an sen sabara kɔnɔna la. Et servant ainsi des agendas extérieurs de pays hostiles au Mali. Ko nin bɛɛ kɛ kun ye MINUSMA fɛ jumɛn walasa jamana dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ yen nɔ minnu ka laɲini de ye walasa gɛlɛya bɛ se k'an sɔrɔ cogo min na kɔnɔ MINUSMA y'a yɛrɛ bila o jamanaw ka baara la walasa k'an ka jamana kabilaw bila ɲɔgɔn na ka siyaw bila ɲɔgɔn na ka jamana yɛrɛ sigi a sen sabara kɔnɔna la donc MINUSMA a nana k'a bɛna an dɛmɛ a m'an dɛmɛ an y'i to yen k'i ka sigi ten a y'i to la
MINUSMA yɛrɛ nana kɛ jamana gɛlɛya an ka jamana ma tuguni a y'i t'o la fo MINUSMA tila ka t'i yɛrɛ bila mɔgɔ tɛgɛ kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ fɛ k'an ka jamana firi k'an ka jamana yɛrɛ sila tunu ka bɔ siɲɛ kelen. C'est ainsi qu'après une évaluation exhaustive, le gouvernement du Mali a demandé en juin 2023 le retrait. Ko nin de kɛra sababuya ye u kɛlen ko k'u sigi k'u hakili jagabɔ MINUSMA ka tiɲɛni badenw na ko Mali gouvernement y'i sigi ka hakili jagabɔ kɛ ka sɔrɔ k'a ɲini Nations Unies fɛ Conseil de sécurité la k'a fɔ ko MINUSMA ka taa ka bɔ an ka jamana ka sans délai. En délai de la MINUSMA, et nous sommes heureux que le Conseil de sécurité des Nations Unies ait accédé à notre requête. Le gouvernement du Mali travaille avec la MINUSMA en vue de son retrait ordonné, coordonné et sécurisé, et c'est dans le délai imparti du 31 décembre 2023. Conformément aux dispositions pertinentes de la résolution 2690 adoptée le 30 juin 2023 par le Conseil de sécurité, le gouvernement de la République du Mali n'envisage pas de proroger ce délai. Wa gouvernement Mali gouvernement nisɔndiyara Conseil de sécurité sɔnni a ma k'a fɔ ko MINUSMA bɛ taa ka bɔ yen wa o kɛlen Mali jamana ni Conseil de sécurité Nations Unies bɛnn'a kan ka don dɔ boloda ko MINUSMA bɛ taa o kan ko wa fana Mali labɛnnen tɛ ka fɛn fara o don kan dɛ n'o sera o bɛ taa ka bɔ yen. Le gouvernement rassure les populations maliennes et la communauté internationale que toutes les dispositions sont prises pour assurer la continuité des services de l'État après le départ de la MINUSMA. Wa ko Mali gouvernement bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen hakili sigi ko ni MINUSMA taara baara o baara tun bɛ jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ tun bɛ ko MINUSMA b'a ta ka ɲɛsin jamanadenw ma k'a baara si tɛna jɔ a jiko tɛna jɔ a kuranko tɛna jɔ a fɛn foyi tɛna jɔ ko bɛɛ k'i hakili sigi. La première phase du processus de retrait s'est achevée et la seconde phase est déjà engagée. Ko fɛn min MINUSMA ka tagali ye ko a baara kunfɔlɔw k'olu kɛra ko fo k'olu fori o baara kunfilanan fana ko o daminɛna ka ban. Certes, la MINUSMA n'a pas été capable de remplir son mandat, mais le gouvernement et le peuple malien restent reconnaissants pour les efforts et les sacrifices consentis durant les 10 dernières années au Mali. I don't know, famuna. O n'a ta o ta bɛɛ MINUSMA nana min kama a ma se k'a kɛ a kɛra problème ye ko nka ko n'a ta o ta bɛɛ anw ye jamana de jamana min n'an tɛ fitiriwale anw ye jamana de ni ye misikala zarati ka ɲɛ an b'a dɔn anw ye jamana de anw ni ninnu tɛ kelen ni fitiriwale ninnu tɛ kelen ye o ma mɔgɔ ye gɛlɛya sɔrɔ MINUSMA kɔnɔ Mali la min ni tora la min fɛn kɛra la Mali bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin a bɛɛ ma sabula an ni Burukina min tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bi olu ka sɔrɔsiw tun b'an fɛ MINUSMA cadre kɔnɔna la u ye wulikajɔ min kɛ an b'u fo la jamana caman bɛ yen nɔ an bɛ minnu fo. Je rends ici hommage à la mémoire de toutes les victimes, civiles comme militaires, maliennes comme étrangères tombées au champ d'honneur au Mali. Pour autant, le retrait de la MINUSMA ne signifie pas la fin de la coopération entre le Mali et l'Organisation des Nations Unies. Bien au contraire, mon pays tient à son appartenance à l'ONU et le gouvernement reste engagé en faveur des principes et des nobles idéaux. Ako MINUSMA gani ko tika sababu ye ka ani diɲɛ selege naani tɔnba k'an fara dɛ ayi ko Mali ka dayɛlɛlen no diɲɛ selege naani tɔnba ye wa Mali bɛ wuli ka jɔ bɛɛ kɛ walasa to ka kuma dɔ fɔ ni jugu y'a mɛn dɔrɔn a bɛ se ka fɔ fala baya u b'u to kuma fɔla dɔrɔn u tila ka wuli jugu ɲɛ ka tuguni ko MINUSMA gani o kɔrɔ tɛ k'an ni Nations Unies bɛna fara dɛ o kɔrɔ k'an ni Nations Unies bɛna an farala k'an ma fara dɛ ko a ko an ka dayɛlɛlen no bon Mali bɛna to wulikajɔ la ka wulikajɔ fɛn bɛɛ lajɛlen sabati walasa diɲɛ selege naani tɔnba in a sigira kun minnu kama a sigira sariya minnu kama walasa o sariya ninnu bɛ se ka bila sen kan o sariya ninnu bɛ se ka bato aw piège ya aw yɛrɛ o charte la min sigira a kan u sigira sariya min kan a b'a dɔn ko jamana fitinin ni belebeleba ko si man fisa ni si ye jamana fitinin ni belebeleba si kana bin si kan jamana fitinin ni belebeleba bɛɛ ka ɲɔgɔn bonya bɛɛ ka ɲɔgɔn tagabolo bonya bɛɛ ka ɲɔgɔn tabiya bonya jamana kana bi jamana ka ko ka dɔgɔ wa jamana si kana t'i da don jamana wɛrɛ kɔnɔ kuma la
wa Nations Unies ka n'a nana kɛnɛ la an bɛɛ jamana ye an tɛ jamana bali ka na yan parce que ko a président commandant ye an tɛ jamana bali ka na yan parce que ko a président ye coup d'état de kɛ an tɛ jamana bali ka na yan parce que k'a président ya ban ka élection kɛ an tɛ jamana bali ka na yan parce que k'a jamana bɛ ta non non jamana bɛɛ dama ka kɛɲɛ ni Nations Unies na wa ni baara bɛ kɛ jamana bɛɛ lajɛlen dama kɛɲɛ de kɛlɛ kana kɛ kɛlɛ ka ban jamana si kana rebelliw dɛmɛ jamana si kana terroristes dɛmɛ wa jamana si kana wulikajɔ kɛ wulikajɔ min b'a to k'e bɛ taa bi jamana dɔ kan Nations Unies sigira ni sariya ninnu de kan Mali ko sisan ko an tɛna bɔ a la dɛ ko an bɛna wulikajɔ bɛɛ kɛ walasa a sigira sariya minnu kan o sariya ninnu bɛ se ka bato cogo min na o fana tɛ kɔrɔmatigɛlen Job komi e ka spécialité yɛrɛ min ye kɔrɔmatigɛli ye de la charte. De même, le Mali renouvelle son engagement à coopérer avec l'ensemble des États du monde qui le souhaitent et qui respectent les principes fondamentaux de la politique extérieure de mon pays. Ko alo kɔfɛ Mali ka dayɛlɛlen don diɲɛ jamana bɛɛ jamana fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'i bɛ sɔn ko ka Mali k'a ka tabiya bonya k'a ka taasiraw bonya wa n'an ko an ka jamana bɛ kɛ cogo min na n'i jɛna ni o ye an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i dɔrɔmɛ basi an dɔrɔmɛ ninnu. Dans une dynamique d'appropriation nationale, le gouvernement s'attelle à poursuivre la mise en œuvre efficiente et intelligente de l'accord pour la paix et la réconciliation issu du processus d'Alger avec nos frères des mouvements signataires. Ko tabolo kelen fana kɔnɔna la ko Mali gouvernement b'a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn min accord min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko Algérie accord d'Alger a baara kɛli hakili kɔnɔna la hakilimaya kɔnɔna la ani ka fɛn kɛ waati min fɛn min n'a ka ɲi jamana ma ka fɛn to ye fɛn min n'a ma ɲi jamana ma ko Mali bɛna tɛmɛ ni o baara ye ni mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛna sɔn Mali ta ma. Le souhaite. Nous nous réjouissons du chemin parcouru depuis la signature de cet accord en 2015, y compris l'adoption de la nouvelle constitution qui prend en charge plusieurs dispositions de l'accord, et le gouvernement a décidé de privilégier désormais le dialogue intermalien pour la poursuite du processus de paix avec les groupes signataires. Le gouvernement est conscient des défis qui jalonnent le chemin vers la paix. À l'instar de la série macabre d'attaques terroristes perpétrées sans discernement contre les populations civiles, les éléments des forces de défense et de sécurité maliennes. L'attentat sauvage et barbare contre le bateau Tombouctou et les assauts sur les camps des villes de Bamba, Gao et Bourem entre le 7 et le 12 septembre dernier illustrent la cruauté de ces groupes terroristes et criminels en bande organisée qui agressent lâchement des cibles comme les femmes et les enfants. Au nom du chef de l'État du Mali, du gouvernement et du peuple malien, je tiens à remercier toutes les nations amies et organisations internationales qui ont manifesté leur compassion et leur solidarité à l'occasion de ces événements tragiques. Toutefois, il est regrettable que même face à ces événements aussi tragiques, et au moment où le thème de notre session nous engage à plus de solidarité, donc il est regrettable que le Conseil de sécurité des Nations Unies ne soit pas parvenu au minimum de consensus pour à tout le moins dénoncer ces actes barbares. Ako ni mbɛ kɛra Mali la ni attaque ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Bambata kɔfɛ Gao Tombouctou kɔfɛ bateau min wele Tombouctou o attaquelen kɔfɛ ka muso faga ka denmisɛnninw faga ko surtout waati yɛrɛ la waati min n'an bɛ ka sigi ni assemblée kɛnɛ kan n'a assemblée yɛrɛ sigikun dakuɲɛ min tara a kɔnɔna la n'o ye thème ye ko ka solidarité n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn mankutu ye ɲɔgɔn magotuli ye ko malgré que an sigikun ye ko nin bɛɛ kɛra ka ɲɛsin Mali ma nin bɛɛ kɛra ka ɲɛsin jamanadenw ma ko hali conseil de sécurité nin bɛɛ kɛlen kɔfɛ k'u ma se ka bɛn communiqué dɔ kunna walasa k'u ka solidarité kɛ ka ɲɛsin Mali ma kuma kɔrɔ ye jumɛn ni dɔw ko k'an ka kɛ tan dɔw b'a fɔ k'u k'a kɛ tan k'u ma se ka bɛn o ko kunna ninnu de bɛ t'u sigi ninnu de tun bɛ t'u sigi kalo saba o kalo saba ayi Mali la civil bɛ ka faga Mali la musow bɛ ka faga Mali la denmisɛnninw bɛ ka faga terroristes filɛ ne ka taga baga bateau ma civil b'a kɔnɔ musow b'a kɔnɔ denmisɛnninw b'a kɔnɔ conseil de sécurité ma se ka u minnu b'a kɔnɔ u ma se ka bɛn communiqué kelen dɔrɔn ka k'o kɛ Allahu Akbar. Malgré ces difficultés, ou mieux, en raison de ces difficultés, le gouvernement de la République du Mali est plus que jamais déterminé à exercer sa souveraineté,
asseoir son autorité, toute son autorité sur l'ensemble du territoire national. A ko nka ko nin bɛɛ gɛlɛya kɔfɛ Mali gouvernement u labɛnnen don u cɛsirilen don dɛ ko fo Mali gouvernement Mali k'a ka mara boli a ka dugukolo fantan naani bɛɛ lajɛlen kan Mali dugukolo fantan naani bɛɛ ka segin ka na an ka mara kɔnɔna la ni nin kuma fila da ɲɔgɔn na i kan ka faamu mɔgɔ min bɔra accord ko kuma na nana dɔrɔn k'a fɔ ko Mali gouvernement bɛ baara min na nin gɛlɛya bɛ kɔfɛ a baara bɛɛ lajɛlen bɛna ta ka ɲɛsin walasa Mali ka se k'a ka dugukolo fantan naani bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa an k'an ka lakana boli an ka dugukolo fantan naani bɛɛ lajɛlen kan k'an ka sebagaya boli dugukolo fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kan o kɔrɔ ye ko marifatigi si tɛna to yen jamana kan k'e bɛna na Miskala Zarati o mara créer an ka jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ tɛna jɛ ni o ye. Aux attaques obscurantistes, l'offensive des forces de défense et de sécurité se poursuivra et la riposte sera immédiate et ferme. Ko fɛn min an ka finitigilakaw k'u ka wuli ka jɔ k'a bɛna to sen na dɛ minnu ko u bɛ ka se an ma u bɛ ka gɛrɛ to Kidali la u bɛ ka gɛrɛ Tombouctou la u bɛ ka gɛrɛ Gao la ko wa ko finitigilakaw ka wuli ka jɔ a tɛna jɔ a bɛna to sen na baara in bɛna to sen na fo ka jamana ka lakana n'i bɛ yan bila bila. C'était le cas récemment à Bourem où nos vaillants soldats ont repoussé une attaque de ces bandes criminelles et obscurantistes en leur infligeant des pertes substantielles. Ko de kɛra sa Bourem dɛ an ka finitigilakaw ye wuli ka jɔ kɛ tiɲɛnikɛla minnu bɛ yen nɔ criminel minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ fara ɲɔgɔn kan ko ka taga tiɲɛni kɛ ko min kɛra Bourem an ka finitigilakaw ye olu kunbɛn ka dimi dɔw la ka sebagaya sɔrɔ olu kan. Concours de cette dynamique du renforcement de la présence et de l'autorité de l'État, l'engagement de l'État à occuper toutes les emprises libérées ou à libérer par l'aménagement. Contrairement à certaines allégations, l'occupation de ces emprises, qui est en tout point conforme au texte des Nations Unies, ne constitue en aucune façon un acte de belligérance de l'État malien vis-à-vis des mouvements signataires. Oh, aywa aw jaabitola filɛ nin minnu bɛ sisɛlifi ko kuma ni fɛn kerekera ko kuma na a ye Maliya dɔn ta bɔrɔta ko Mali filɛ nin wuli ka jɔ min na MINUSMA bɛ ka kan minnu sigi a ma a kan an bɛ taa sigi a bɛɛ kɔnɔ kelen kelen ni Ala sɔnna a ma foyi tɛ an balo la ni Ala ka sebagaya tɛ o baara bɛ to sen na ko baara kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'an taara bi mɔgɔ dɔ kan ou bien an ye sɛbɛn dɔ non ko diɲɛ selekina ni tɔnbɔ yɛrɛ de sariya b'o yamaruya an k'o baara kɛ o tuma ni mɔgɔ min ye jɔ an sira la ni min ka kan o bɛ k'i la dɛ. Ni mɔgɔ min ko k'an tɛ taa Kidali ni min ka kan o bɛ k'i la dɛ ni mɔgɔ min ko k'an tɛ taa Tessileti ni min ka kan o bɛ k'i la dɛ ni mɔgɔ min ko k'an tɛ taa Aguelhok MINUSMA kan ka taa an sigi ni min bɛ kɛ o bɛ k'i la dɛ ni mɔgɔ min ko k'an tɛ taa Bourem ka taa an sigi MINUSMA ka kan k'a occuper min kan ka kɛ o bɛ k'i la dɛ parce que ko o waleya kɛli o tɛ sariya foyi sɔsɔ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko an wulila ka se mɔgɔ ma o kɔrɔ tɛ fana k'a fɔ k'an bɔra bɛnkan dɔ kɔnɔna la parce que diɲɛ selekena ni tɔnba k'o yɛrɛ de bɛ nin yamaruya an ye seselife fɔbaw a y'a ka jaabi sɔrɔ. Au contraire, nous continuons de tendre la main à nos frères des mouvements signataires pour une paix durable et un développement harmonieux au profit de nos populations. Ko nka nin bɛɛ kɔfɛ an bɛ continuer k'an tɛgɛ jan an balima minnu bɛ yen nɔ ni marifa b'u bolo minnu bɛ semaw kɔnɔ minnu bɛ fɛn dɔ kɔnɔ ye aw ka segin ka na kuma ka nɔgɔ koyi kuma in kɔni jɛlen filɛ nin MINUSMA ka kan bɛ Kidali an bɛ taa ye MINUSMA ka kan min bɛ Tessalite an bɛ taa ye MINUSMA ka kan min bɛ Aguelhok an bɛ taa ye MINUSMA ka kan min bɛ Bourem an bɛ taa ye ɔ ni min bɛ na ni tɛ na an kɔni tagatɔ la don o kɔrɔ jumɛn n'i nana i bɛ kisi n'i mana fana n'an bɛ taa an bɛ yɛlɛ ka taga point barre. À cet effet, nous appelons les groupes armés à se démarquer et cesser les collisions constatées avec les groupes armés terroristes lors des dernières attaques. Oh, ko o la sa an b'a ɲini marifa bɛ jagolo bolo ye n'i tɛ terroriste ye i k'i mabɔ terroriste la dɛ i k'i yɔrɔ janya ka bɔ terroriste la sinon n'an sera ma k'aw sɔrɔ yen nɔ o kelen don ni min bɛ fɛ k'a to yan ni min tɛ fɛ ka taa fan dɔ in fɛ ko bolo bɔ terroriste bolo a ka yɔrɔ janya yada agali n'a ɲɔgɔnnaw la n'o tɛ n'an y'aw sɔrɔ yen. Et ce, conformément à l'accord pour la paix, mais aussi aux différentes résolutions pertinentes du Conseil de sécurité des Nations Unies. Dans le contexte géopolitique actuel, le Mali ne souhaite pas devenir un théâtre de confrontation ou de compétition entre les intérêts. Ko fɛn min ye diɲɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ye u ka jɛɲɔgɔnyaw n'u ka taabolo n'u ka taasiraw ye ko Mali tɛ fɛ ka kɛ jamana ye jamana min ni mɔgɔw b'u n'u ka yɔrɔjankɛlaw kɛ an fɛ yan dɛ dɛ
géopolitique de puissance. Irisi ye dimi dɔ donna Ikɛrɛni nin bɛna n ta sara Irisi la Mali la. Chine ye dimi dɔ donna Taïwan nin bɛna n ta sara Chine na Mali la. Iran ye dimi dɔ donna Liban n bɛna n ta sara Iran la Mali la. Mali tɛ jɛn n'o ye dɛ, an tɛ kɛ mɔgɔ ka kɛlɛkɛyɔrɔ ye wa an tɛ kɛ mɔgɔ ka dimi bɔyɔrɔ ye. Min bɛ ni min cɛ t'o ɲɛnabɔ fan wɛrɛ fɛ yan tɛ. Et nous restons disposés à coopérer avec tous les partenaires respectueux de notre souveraineté. Wa an sigilen don, an ka dayɛlɛlen don, an ni bɛɛ bɛ se ka jɛ, mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ k'i b'an bonya, k'an ka taabolo bonya, k'an ka nafa n'an ka nafasɔrɔ siraw bonya. An ni bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Hali n'a sɔrɔ ni bɔ Pyongyang de ka na, o ye ne ka fara n kan ye dɛ. Sinon ni jɔw y'a mɛn ko ne ko k'a ye nin fɔ a yɔrɔnin. Le choix de partenariat et également des intérêts des Maliens. Monsieur le Président, sur la situation régionale et internationale, le Mali reste attentif au développement en cours en Afrique et dans le reste du monde. Ko fɛn min ye diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ani an yɛrɛ ka sigiɲɔgɔn jamanaw la yan nɔ, ko Mali an tulo kɛrɛbɔ sigilen don fɛn minnu bɛ ka kɛ an ka jamanaw kɔnɔ yan, an ka sigiɲɔgɔn jamanaw kɔnɔ ani fɛn minnu bɛ ka kɛ diɲɛ yɛrɛ la, Mali tulokɔrɔ kɛrɛbɔ sigilen don k'a bɛɛ lajɛlen, an bɛ k'a bɛɛ lajɛ, an bɛ k'a bɛɛ lamɛn, a si tɛ ka tɛmɛ an kan dɛ. Concernant la gouvernance mondiale, le gouvernement de la République du Mali réitère son attachement au respect de la Charte des Nations Unies. Ko fɛn min ye diɲɛ yɛrɛ mara ye, Mali jamana, anw ko cogo di, ko diɲɛ seleke naani tɔnba sigira kan min kan, a kan ka bonya. Particulièrement le respect de l'égalité souveraine des États et conséquemment kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye diɲɛ jamanaw ka ɲɔgɔn bonya ye, jamana bɛɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya kan ka dɔnya a ye, wa jamana bɛɛ ka fanga kan ka bonya. Son rejet des activités de certaines puissances à perpétuer une domination néocoloniale et à assujettir d'autres peuples, d'autres pays et d'autres nations. Le Mali est attentif aux évolutions institutionnelles et déplore que l'appréciation des changements de régime intervenus récemment dans certains pays africains soit fonction de la proximité des nouveaux dirigeants avec certaines puissances. Ko wa fana ko Mali tulo kɛrɛbɔ sigilen don, Mali bɛ ka filɛli kɛ, Mali hakili b'a bɛɛ la, an ɲɛ b'a bɛɛ la, yɛlɛma fɛn o fɛn kɛra nin waati in kɔnɔna la, jamanaw kɔnɔna la, misaliya jumɛn, min kɛra Niger, min kɛra Gabon, min kɛra Tchad, Mali ɲɛ b'a bɛɛ la, wa an ti jɛn n'a ye, an t'a faamu yɛrɛ, baara ɲuman tɛ, k'a fɔ ko o wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ, o ka faamu, o faamuyali cogo, n bɛna bamanankan in fɔ cogo di, c'est-à-dire e ka sɔn a ma, e kana sɔn a ma, a kana kɛ dɔrɔn k'a fɔ ko e teri bɛ yɔrɔ dɔ la, ou bien e jɛɲɔgɔn bɛ yɔrɔ dɔ la, ni min kɛra i b'o faamu, mais comme i teri ni jɛɲɔgɔn tɛ fan dɔ fɛ, ni min kɛra i b'a fɔ k'i t'o faamu. Misaliya jumɛn, Niger, coup d'état de kɛra Niger, i ko k'i ti jɛn n'o ye, ko f'i ka taa diɲɛ bɔnɛ bɛ jugu kan, o ɲɔgɔn kelen taara kɛ Gabon, i ko non, ko mɔgɔw k'o faamu. Ah, ko ninnu filɛ nin ye, ka jateminɛ. Ou tout simplement des intérêts géopolitiques en ignorant totalement les aspirations des populations des pays concernés. À cet égard, nous dénonçons et rejetons la politique des 2 poids, 2 mesures appliquées par certaines puissances, par certaines organisations régionales et même par certaines organisations internationales, y compris les Nations Unies. Cette incohérence et cette instrumentalisation ne font que décrédibiliser nos organisations aux yeux des populations et de l'opinion publique, érodant ainsi leur confiance en ces institutions qui sont désormais perçues comme détournées de leur vocation première. Certaines organisations sont utilisées en dehors de tout cadre légal ou communautaire comme... Ko fana ko Mali b'a kɔn, fɛn bɛ jɛkulu minnu sigilen don, ko hali Nations Unies yɛrɛ b'a la, u ka ɲɛnawoloma, u ka tilenbaliya jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ ka kɛ sababu ye ka bonya bɔ o kan. Ko a ko jɛkulu dɔw yɛrɛ de bɛ yen nɔ, minnu kɛlen don k'u yɛrɛ bila jamana wɔɔrɔw ka bolo kan, min ka di jamana wɔɔrɔ ye o b'o de kɛ, min ka di o jamana ye o b'o de fɔ, n'u ko k'u ka mɔgɔ min kɛlɛ o b'o kɛlɛ, n'u ko k'u ka mɔgɔ min ka jamana ɲagami u b'a fɔ ko fo k'o ɲagami diyagoya la. Armes contre les pays et les populations qui y ont souscrit librement au prix parfois d'un transfert de souveraineté. Ces organisations se transforment ainsi en instruments de perpétuation et d'imposition
d'un ordre colonial et hégémonique. Ko a jɛkulu yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ jɛkulu do jɛkulu minnu ka baara ye jɔnya tile baaraw jɔnya hakilinaw jamana dɔ ka diɲɛ bɛɛ mara jamana dɔ ka farafinna bɛɛ mara ko a jɛkulu n'u yɛrɛ yɛlɛma k'o kɛ olu de ka baarakɛ minɛnw ye walasa k'an lasegin jɔnya kɔnɔna la tuguni. De manière spécifique, nous suivons avec intérêt l'évolution de la situation au Niger depuis le 26. Ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko depuis juillet kalo tile 26 ko an bɛ ka Niger ko minnu bɛ ka kɛ yen an bɛ ka a kɔlɔsi ni hakilimaya ye. Juillet 2023, le peuple et le gouvernement du Mali réitèrent leur solidarité et leur soutien total au gouvernement. Ko wa fana ko fɛn min Mali ɲɛmɔgɔw ani Mali jamanadenw k'u ka dɛmɛ dafalen bɛ Niger ɲɛmɔgɔw ani Niger jamanadenw ye. Niger, pays frère, voisin et ami, nous dénonçons sur le principe l'imposition de sanctions et de mesures coercitives contre un État, que ce soit en Afrique ou ailleurs. Nous dénonçons d'autant plus les sanctions lorsqu'elles sont injustes, illégales et inhumaines, comme celles que la CEDEAO et l'UEMOA ont imposées au Niger et avant le Niger, les ont imposées également à mon pays, le Mali, qui s'en est relevé. Les conséquences inhumaines de ces sanctions sont si dramatiques, je parle des sanctions au Niger, que le secrétaire général adjoint des Nations Unies aux affaires humanitaires et coordonnateur des secours d'urgence a dû écrire au président de la commission de la CEDEAO une lettre l'interpellant sur la nécessité d'un allègement de ces mesures. Ko Mali bi CEDEAO bi ka ɲangata min ta CEDEAO bi ka gɛrɛntɛ min ta CEDEAO bi ka ɲangili min ta k'a ɲɛsin Niger jamana ma ko Mali b'a kɔn ɲangata minnu ni ɲangili minnu n'u y'a ta ka Mali yɛrɛ sɛgɛrɛ ko a ɲangata ninnu a bɛ sariya bɛɛ sɔsɔ ko ɲuman tɛ ko tellement que baara ɲuman tɛ tellement que a bɛ sariya sɔsɔ tellement que a ka jugu ko fɛn min Nations Unies yɛrɛ secrétaire général ka adjoint min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don adamadenya hakɛ tɔbɔtɔli ma ko ye bataki sɛbɛ CEDEAO commission ɲɛmɔgɔ ma ko k'a fɔ a ye k'a bɛ ka nin baara min kɛ a ye dɔ bɔ a la sariya tɛ jɛni ye u bɛɛ la CEDEAO m'a dabila olu yɛrɛ ma bɛ dɔwɛrɛ kɛ bilen. Je dois rappeler que même dans la guerre qui a opposé l'Irak aux États-Unis, un couloir humanitaire a été ouvert pour permettre d'approvisionner le peuple irakien. Comment se fait-il que nous qui sommes dans ces organisations fondées sur la solidarité et sur la fraternité, nous puissions punir nos propres voisins, nos propres frères, en les empêchant d'avoir la nourriture, en les empêchant d'avoir des médicaments? Irak ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ ko kɛlɛ to a 12 la k'u ye sira dɔw yɛlɛ sira minnu ni balo ni fura bɛ se ka don Irak cogo min na Américains fɛ ko a bɛ faamu cogo di k'a fɔ ko jɛkulu minnu sigira walasa an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jɛkulu minnu sigira ko an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ko jɛkulu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wuli ka jɔ kɛ cogo di ko ka ɲangata ta ka jamana dɔ sɛgɛrɛ ka ɲangili ta ka jamana dɔ sɛgɛrɛ ko fo ka taga balo ni fura tigɛ o jamana na o bɛ faamu hakili fɛ cogo di. Par ailleurs, le Mali reste fortement opposé à toute intervention militaire de la CEDEAO. O kɔfɛ ko Mali bɛ a kɔgɔ da wulikajɔ fɛn fɛn de bɛ yen n'o kɔrɔ ye n'o b'a fɔ ko ka taga bin Niger kan CEDEAO fɛ ko Mali kɔgɔ dalen don o la dɛ Mali tɛna jɛn n'o ye a ma jɛn n'o ye wa a tɛna jɛn n'o ye fana. Aux conséquences désastreuses pour le Niger, mais aussi pour l'ensemble de la région. Ko sabula fɛn min n'o wulikajɔ n'a kɛra a kɔlɔlɔ ka jugu Niger ka cogo min na a kɔlɔlɔ ka jugu Mali fana ka o cogoya kelen na. Toute intervention militaire au Niger, j'allais dire toute agression, toute invasion de ce pays constitue une menace directe à la paix et à la sécurité du Mali, mais aussi à la paix et à la sécurité de la région et aura nécessairement des conséquences sérieuses. Nous ne resterons pas les bras croisés. Ko wa fana ko k'a fɔ bɛɛ Nations Unies tribune k'an jɔlen filɛ nin ye yan i b'a dɔn an ye kuma in fɔ CEDEAO hakili la ko an farala ɲɔgɔn ko k'a fɔ radio ni télé dɔrɔn la wa an jɔlen filɛ Nations Unies tribune k'a fɔ yan ko wulikajɔ fɛn fɛn bɛna ta ka Niger ma ayi o yɛrɛ ko tɛ bingani kɛlɛ fɛn fɛn bɛna ta ka ɲɛsin Niger ma min n'a bɛna kɔlɔlɔ jugu lase an ma ko an tɛna jɛn ni a ye wa an tɛna an bolo fila da an sen kan k'a lajɛ o kɔrɔ jumɛn cɛ o cɛ n'i sera Niger an t'a ban ni ɲɔgɔn cɛ. Il est primordial d'éviter de reproduire les graves erreurs d'un passé relativement récent. Il vous souviendra qu'en 2011,
En dépit de l'opposition ferme et des mises en garde des dirigeants africains, le Conseil de sécurité des Nations Unies a décidé malheureusement d'autoriser une intervention militaire de l'OTAN en Libye, dont les conséquences ont déstabilisé durablement ce pays frère et l'ensemble de la région. Cette guerre de l'OTAN en Libye est à l'origine de l'expansion du terrorisme et de l'extrémisme violent dans la région du Sahel, avec son lot de victimes innocentes et de destruction. C'est pourquoi nous ne nous lasserons jamais de rappeler cette responsabilité internationale dans la tragédie humaine que vivent la Libye et les pays du Sahel depuis cette intervention. Aussi, au nom de toutes les victimes de 2011 à aujourd'hui, des dizaines de milliers de morts, des millions de personnes déplacées et réfugiées, nous réclamons justice, nous demandons réparation. Mais surtout, nous demandons que la communauté internationale assume ses responsabilités et tire toutes les conséquences de cette intervention militaire hasardeuse des grandes puissances dans un pays tiers. Il est crucial d'éviter de reproduire. Quoi? Film munungara kunanga to asiga nyogono ko temelen ko fe munun tara bilibi ka libici no kara sababe ni sahel bela jelen nyagamina no kara sababe ni rebellion et terrorisme nana anfa no kara sababe ni mogo sara keme ni mogo sara bakele bayiriga no kara sababe ni jamano cira ko wa ko an jamano farla nyogonka ko wa ko habbe ka hakaw ka di ama khorajume minu nga bara do ka nyangi antan sigi tuguni ka flelike kiri ka tige Niger les erreurs commises en Libye et qui sont justement à l'origine de la dégradation de la situation dans toute la région du Sahel, y compris au Burkina Faso, au Mali et au Niger. Ceci est essentiel pour rétablir la confiance entre les nations, comme c'est le thème de notre session. Monsieur le Président, les multiples défis à la paix et à la sécurité internationale appellent à la réforme de l'architecture dédiée des Nations Unies. Les intérêts des populations africaines. Fidèle à sa vocation panafricaniste, réaffirmée dans toutes ses constitutions successives, le Mali réitère son adhésion à tous les mécanismes de sécurité collective pertinents, notamment ceux dans lesquels le leadership africain est affirmé, mais aussi dans lesquels l'instrumentalisation est rejetée et combattue. C'est tout le sens de la création, le 16 septembre 2023, de l'Alliance des États du Sahel par le Burkina Faso, le Mali et le Niger par la signature de la charte du Liptako-Gourma. Cette organisation vise à établir une architecture de défense collective et d'assistance mutuelle dans le but de lutter contre toute forme d'agression, toute forme de terrorisme et de criminalité transnationale organisée dans l'espace de l'Alliance. Cette nouvelle organisation ambitionne également de fédérer les efforts des trois pays dans les domaines socio-économiques et monétaires, mais aussi de renforcer sur de nouvelles bases l'intégration régionale, cette fois-ci une intégration des peuples fondée sur la solidarité, le respect de la dignité, de l'identité de nos peuples et de nos pays, l'affirmation de notre souveraineté sur nos terres et sur nos ressources, mais aussi notre souveraineté sur nos organisations, le financement de nos activités par nos ressources propres, ainsi que le rejet des ingérences extérieures des politiques hégémoniques. Ako ntarani discours ñefa donné parce que nga batterie banakaba ako minya to an farla ñogon ka septembre kalo clétan an woro ka AES no Alliance des États du Sahel ko asigi kunye walasa jamana saban konna jamana don ka gere ñogona kosobe jamana don ka lañini ka tabala wani jamana saban yere ka farño ku ka aramadeya ku ka shinyasigi ka ta o bolola wa kekun fana ambi jakulu munun sigi jakulu nun ka ke an yere taye kenama mogo kan to kenama min kadi aye sara min kadi aye kan blola wa sigi kunde fana ambi jakulu munun sigi o jakulu min musaka min fana be do ala on de ko musaka fana bo an yere wa sigi kunde on ka lakana fana an ka jakulu sigi jakulu min ba nyashi on ka lakana ma on ka lakana fana kana bo kenama kana tuguni wa jakulu nun sigi ku jume gela min banka no e terrorisme an ka se ka farno ka mbolo de joma ka kele yani kenama mogo ka fa kamna taga a dado u fana la.
de domination néocoloniale ou d'assujettissement. Outre les mécanismes à vocation sécuritaire, le Mali souscrit pleinement aux initiatives africaines qui œuvrent à la promotion. Oh, malheureusement, je suis blanc parce que je suis à 5%. On met tanti colonel Lamafou, avant de faire, tanti voir on va aller nous. On tanti colonel Bafou, grand frère colonel Kofanafou, grand frère commandant qui fanafou, grand frère lieutenant qui fanafou, voilà. Bon, quand l'amba befo, vidéo au cas au cas partager, voilà ça, ça c'est malien chamama, chamanka donc a fait comme il faut la kenon nous quand nous anda do sujet mon na olni, ambe au faut qu'on se ve. Ni ala sonama, ama fa kambe jeng wati were, sujet were kuna inshallah. Salam alaikum.